cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba an minnu b'an n'a don o don Mali kunnafoni.net kan an b'aw fo dan tɛ foli min na an b'a fɔ aw ka continuer k'aw sɔgɔ an na donc bi ta in tɛna nɔgɔya komi n y'a fɔ aw ye aw ka émission mandi de don plateau des stars ne y'o de fɔ tant que aw bɛ émission in na dɔrɔn aw ni lafiya de bɛ ɲɔgɔn na sanga ni wagati bi ta in tɛ nɔgɔya ne yɛrɛ tɛ kuma yan bi ni an ka rappeur denmisɛnnin dɔ de bɛ ɲɔgɔn fɛ ale ma nɔgɔn ale fait ci tile fila ni na dɛ donc comme ne yɛrɛ bɛ kuma aw fana bɛ kuma exagérer ne tɛna kuma bilen n bɛna kuma da a ma mais ne yɛrɛ de bɛna ale présenter bi ale tɛ dɔ wɛrɛ ale ye Amadou Kébé voilà a ka rappeur tɔgɔ o y'a da la ko DRK a b'an bolo yan nɔ il est natif de Kajolo ou bien je me trompe. Bonsoir. Ouais. Bonsoir, ça va? Oui, ça va. Comment tu vas? Alhamdoulilah. La bonne chose. Mais à la fou. Ko kain. Ko, ouais, ko comme ça. Il prenne. Ouais. Am se ka tɛmɛ ni ko ye. Ah. Ok, d'accord. Donc DRK, an tɛ kuma jan bilen. An b'a fɛ i k'i yɛrɛ fɔ an ye fɔlɔ. Ouais, bon. Parce que ne dɔn dɔrɔn de fɔ ne ma caman fɔ. Ouais, i ye dɔɔni fɔ mais n man kan n yɛrɛ bɛɛ fɔ fɛnɛ quoi. Ayi, i yɛrɛ bɛɛ fɔ. I y'a faamuya donc i y'a fɔ cogo min na bon ne tɔgɔ Amadou Kébé à l'état civil donc i ma n rappeur tɔgɔ o ye Docteur Kébé bon n bɛ dɔnkili da n b'o de la fo sisan maliyɛn caman bɛɛ bɛ n nɔ dɔn musique ko in na Mali la bi donc je préfère k'a dan o yɔrɔ ma fo n'a sɔrɔ précision dɔɔni bɛ ɲininkali wɛrɛ la n b'o fɔ. D'accord. Faamiali sɔrɔla o ko la. Donc DRK, on va continuer avec les questions. Donc question min bɛ yen fɔlɔ i yɛrɛ ka niveau d'étude. Ouais, ne ka niveau d'étude bon maîtrise de bɛ ne bolo lettres modernes. D'accord. Voilà ne dan n'o de ma. Ok. Mais i tɛ baara wɛrɛ fɛnɛ kɛ mun ni rap tɛ kelen. Bon pour le moment n bɛ musique dɔrɔn de la n kɛlen don k'an yɛrɛ di o yɛrɛ de ma fɔlɔ. D'accord. Faamuyali sɔrɔla o la. Donc sisan nɔ question min bɛ ka nalen DRK bɛ yɛrɛ y'i sɔrɔ dɔnkili kɔnɔna la cogo di? Bon, dakanko b'a la, honnêtement, dakanko b'a la. Ouais, sinon moi, denmisɛnninya la balontan de kun ka di ne. D'accord. Voilà, mais bon, avec le temps ko bɛ kɛ et puis a wagati ne kɔrɔkɛ kun bɛ dɔnkili da an fɛ yen. Donc a kun bɛ to ka na ni CD-w ye, a bɛ ne ni a kun bɛ to k'a ka fɛnw kɛ quoi. Des fois a bɛ ne ni n terikɛw to salon kɔnɔ dɔrɔn a b'a don, a b'a fɔ k'an fɛnɛ ka fɛn dɔ essayer. O cogoya na ten dɔndɔni ya n nana don a la quoi surtout ale kɛlen k'a bila voilà donc ne fɛnɛ commencera ka commencer ka essayer ka fɛn dɔw kɛ musique la ye tututu dɔndɔni ya un groupe formé ne ni n terikɛw o tɔgɔ kun ye GBB voilà donc petit à petit an kun bɛ ka briller Kajolo ye yɛrɛ fo ne ye bac sɔrɔ en 2012 comme ça ne nana Bamakɔ donc ne nalen Bamakɔ san n continue n'a ye fo ka se bi ma wa. D'accord. Faamuyali sɔrɔla o la. Mais an b'a DRK ka kuma kɔnɔ i ko a ma ko à part la musique i tɛ ka fɛn wɛrɛ kɛ baara wɛrɛ kɛ mais an ɲɛ bɛ t-shirts ni marques fɛnɛ la donc dɔw yɛrɛ bolo genre i lancé maintenant dans je sais pas dans un autre projet oui DRK bɛ ka ɲɛfɔli kɛ an ka bon o yɔrɔ bon komi a ma kɛ n ka baara ye ko daminɛ de don ya donc ne tɛ se k'an yɛrɛ jate bi marque sugu dɔw o ye laɲini ye mais ne tɛ se k'an yɛrɛ jate bi commerçant baw la finiko ni fɛnw na n bɛ daminɛ na o de la n ma sɔn ka n da maga o yɔrɔ la kosɛbɛ mais n ka marque filɛ nin cɛsiri o bɛ n kun na quoi donc o kow bɛ sen na a pilu a casquette bonnet képi a ka ca quoi ko bɛ avec le temps an bɛ fɛ ka a kɛ marque sɛbɛlamanba yɛrɛ de mais o ye wagati bɛ n'o lakale quoi. Voilà, faamuyali sɔrɔla kuma la sisan nɔ DRK bɛɛ b'a kalama musique ma nɔgɔn voilà musique ma nɔgɔn yɛrɛ de depuis DRK donna dɔnkilidala la fo ka se bi ma i ye gɛlɛya jumɛnw sɔrɔ? Bon gɛlɛya tɛ ban ko foyi la tant que ko sɛbɛ don quoi surtout n'a bɛ fɛ ka ɲɛ i bolo déjà juguya b'a kɔnɔ diyagoya de y'olu ye il faut savoir comprendre ça et en même temps chaque étape ni i sera ma a n'a gɛlɛya de don par exemple bi gɛlɛya dɔw bɛ n kan mais fɔlɔ fɛnɛ gɛlɛya dɔw tun bɛ n kan yanni n ka se nin ma
il n'a pas studio ko problème Ouais. voilà studio ko problème genre prestation nous moi wakati u kɛra fɔlɔ ne kun bɛ taga stade la depuis 16h ni concert u bɛ yen i m'a faamuya ne bɛ taga depuis 16h n bɛ segin 3h du matin n ma se ka hali don kuma tɛ ko ka jouer voilà olu kɛra ne la quoi i ma mais bon i b'a faamu de dɔrɔn i b'a bila i kunna parce que tɔgɔ tɛ yen donc ni tɔgɔ in nana nin i bɛ nɛgɛ ka na o donc n ma olu digi n yɛrɛ la studio la mɔgɔw voyagera ni n ka sɔnw ye dɔw en fait a ka ca quoi dɔw ye n gɛn mais bon tu vois aujourd'hui voilà mais à la fois voilà non bon ne tɛ o kɛ je préfère être honnête ne tɛ lɛngɛ mɔgɔ la quoi ouais ni ne tɛ se ka baara kɛ ni mɔgɔ ye n b'a ɲɛf'i ye clairement bon vraiment je veux bien mais pour le moment je pense que nin t'a wagati jɔnjɔn ye n bɛ fɛ an ka fɛn dɔ kɛ mais parce que kow fana tɛ girin o i ma bɛɛ fana sago tɛ se ka kɛ wagati kelen na wa voilà voilà derke kuma ɲɛna komi an bɔra ka kuma gɛlɛyaw kan sisan nɔ mana kɛ cogo cogo i yɛrɛ ko bi alhamdulilayi dɛ ouais mais ala fo ala ka dan bɔrɔn dɔrɔn ma voilà sisan nɔ dɔnkili yɛrɛ opportunité minnu dayɛlɛ derke bi i bɛ se k'olu da don ka dama damani ɲɛfɔ an ye bon n tɛna a bɛɛ fɔ mais dɔnkili sababu la bi tu vois ni n tagara yɔrɔ dɔw la n bɔnnen don an ka artiste nana a y'a kɛ tan ou bien ni n bɛ fɛn dɔw la genre généralement n ka artisiya b'a ko nɔgɔya n bolo artisiya kɔnɔna na ni mɔgɔ dɔw ye ɲɔgɔn dɔn mɔgɔ minnu fɛn dɔw b'an cɛ u bɛ se ka n mago ɲɛ en fait a bɛ ka n ka kow nɔgɔya dɔɔni quoi voilà mais ça veut pas dire que n ka ko fɛnɛ tɛ n yɛrɛ ye quoi n t'a dɔn n'i ye bamanankan in faamu artisiya n'a a kow de don quoi voilà donc a bɛ mɔgɔw permettre k'i dɔn donc fɛn sugu dɔw bɛ yen a b'a nɔgɔya i ye quoi relation bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na fɛn sugu caman n y'a fɔ n ko n t'a bɛɛ fɔ non ni n man kan yɛrɛ bɛɛ fɔ quoi mais wariw sɔrɔla non dɔ sɔrɔla Allah ka caman fara kan amina yarabi voilà Derkeb on va toujours continuer avec les questions si ça les Derkeb dɔnkili depuis donna dɔnkilida la fo ka taa an bɛ wagati min na i ko bi n'a sɔrɔ i ye distinction dɔw sɔrɔ genre les trophées tout quoi i bɛ se k'olu da don olu fana n'a ka ɲɛfɔli kɛ ouais bon n ye trophées sɔrɔ et je me rappelle 2019 ou 18 Mali marketing mɔgɔw ye événement dɔ kɛ u ye trophée dɔ diyan Nuit des Stars là, j'ai trophée d'or soro. Bon, Ali, dernièrement, je suis allé à Kajolo pour un concert, genre Yenka où j'ai trophée d'or gland, juste pour m'encourager, qu'à faire comme une fierté. Voilà, nous soro. Je pense que j'ai eu 3 à 4 trophées comme ça. Ah, d'accord. Famille sur la Okola. Là, c'est un Derkeb, amina l'album Reality, je sais pas. Voilà, c'est en anglais, non? Ouais, Reality. Reality, on t'a connu maîtriser donne. Ouais, Reality. Voilà, Derkeb. Et puis c'est qu'à donner une fois un album. Ouais, album titré Reality. Pourquoi le nom Reality? Reality, ouais, thanks. Il y a un jaran. Il va y avoir Beniga Réalité do. D'accord. Réalité, il fait d'oeil avec Bella quoi. Réalité be Bella. Réalité bila avec Nella. Réalité be Malla et wakati be fene na réalité de do. Momindo c'est wakati be mode do quoi. Donc à konnana donc Reality. Il n'a pas sens yere ba fo chugo mi en fait. Album konnana mbe kuma nyere ga réalité o kan. Malien kelengelena be be réalité mon vécu. Bon Mali yere be ga réalité mi vécu. Ani djara konna en fait réalité o drone ba kono wa. A tseka ban fola mais ni basé surtout nyere ani Mali ani Malien on est kan kosobe album ina wa. Voilà. Voilà, ça album in konna la morceau jolle ba kono. Bon morceau temps en année à peu près.
Alors n'i ye bonus track ou fara kan a bɛ sɔn ka booster dɔɔni mais bon décision ye kɔni ka morceau 14 de sélectionner. Voilà, dans l'équipe on va voir après jumɛn bɛ kɛ bonus ye, jumɛn bɛ kɛ intro ye, jumɛn bɛ kɛ outro ye. D'accord. Mais le corps même de l'album c'est 14 morceaux. D'accord. Faamuyali sɔrɔla o ko la. Sisan projet yɛrɛ jumɛn de bɛ Derkeb bolo? Cɛ projet bɛ yen dɛ. An k'a bɛɛ walawala yan. Ouais, projet bɛ yen. Voilà, n bɛna dɔɔni fɔ quoi. Déjà yani album ka bɔ. Le 20 novembre de album date de sortie ye. D'accord. Voilà, donc ni album nana bɔ a bɔ don. Voilà, on compte faire 2 à 3 jours de vente. Genre ne yɛrɛ de bɛna album feere n ka faniw ma. Voilà, à partir du 20 a kan ka kɛ yɔrɔ min avec le temps an bɛna fɔ mais ne yɛrɛ de bɛna a feere u ma. Genre juste une manière pour moi k'a ɲini n ka fan bɛɛ lajɛlen fɛ u kana u kan soutenir. Voilà, donc olu ka fitini fitini caman o ye belebeleba dɔ ye. Et puis ça peut. Album sorti c'est quand déjà? Voilà, le 20 novembre. Ayiwa an lamɛnbagaw fɛn fɛn bɛ k'an lamɛn nin wagati in na an bɛ ci lase aw ma ko Derkeb ka album ko a kuma tɛ kɛ donc an bɛɛ ka bɔ le 20 o tɛ Derkeb n'a fɔra mɔgɔ min kɔ ayiwa i ka san duman fɔ de kɔ ayiwa ne yɛrɛ kɔni bɛ classe tan san ne yɛrɛ bɛ se yen n'Ala sɔnna a ma ne bɛ taga Derkeb yɛrɛ kɔnɔ yanni album fɛnɛ ka bɔ voilà donc n bɛ fɛ ka avant première dɔ kɛ genre concert dɔ avant même la sortie de l'album. N'i ko avant première il y a beaucoup de gens. Ouais, genre k'a kɛ genre concert min album concert de don mais yanni album ka bɔ ka opportunité di mɔgɔ dɔw fɛnɛ ma u ka se ka album lamɛn k'a sɔrɔ album ma bɔ. Voilà, donc o kɔrɔ y'o de ye quoi. Voilà, o concert in o bɛna kɛ le 6 novembre inchallah a bɛ kɛ ex Babemba la u b'a wele sisan ko Cinémagique. Concert VIP de do. Voilà, donc entrée 5 000 10 000 et juste après ça inchallah voilà le mois qui suit ou je ne sais pas quand précisément mais fera concert wɛrɛ kɛ ou bɛ kɛ concert grand public de. Voilà, mina parce que waa kelen waa fila ninnu fɛnɛ a ma nɔgɔ bɛɛ ma ka taga concert la donc concert grand public an bɛn'o fɛnɛ kɛ bientôt au Palais des Sports inchallah. D'accord, Ala ko don yira na. Voilà, Derkeb kuma ɲɛna an bɛna kuma i ka mixtape in de kan cɛsiri. Derkeb le nom cɛsiri même nom in yɛrɛ de ye mɔgɔ caman dabali ban. Cɛsiri yɛrɛ pourquoi Derkeb bɛ insister nin mot in kan fo ka taa hali ka marque kelen don k'a bɛɛ kɛ cɛsiri. Parce que cɛsiri. Bon, moi par exemple si j'entends cɛsiri n bɛ message dɔ de mɛn a kɔnɔ quoi cɛsiri quoi. Tu vois déjà cɛsiri casquette bɛ n kun na ce qui veut dire n kan ka n cɛsiri quoi. Bon n'a fɔra mɔgɔ ma i cɛsiri ça veut dire a ɲini quoi a ɲɛɲini quoi. Accroche-toi, donne le meilleur de toi-même. Voilà, barakɛ cɛsiri mot in bɛ ten de parce que moi a ka di ne ye tout le temps ka message dɔ de di mɔgɔw ma quoi. Donc par exemple même moi je dis n ɲɛ bɛ avenir la n ka kow la mais a tɛ ɲa fo n ka n cɛsiri. Donc cɛsiri c'est pour que juste k'a fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn cɛsiri de bɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ la quoi et que an bɛɛ k'an cɛsiri donc a bɛ nɔgɔya quoi. D'accord. Voilà, faamuyali sɔrɔla kuma la mais Derkeb yɛrɛ i yɛrɛ ko i tɔgɔ ye DR in tɛ dɔwɛrɛ Docteur Keb. En même temps i bɛ insister i ka kuma dɔ kan ko toi tes chansons apaisent les cœurs. Voilà. Munna Derkeb bɛ to ka insister o kan k'ale ka dɔnkili bɛ mɔgɔw ni yɛrɛ de lafiya. Oui, parce que n bɛ fɛ ka mɔgɔw ni lafiya. N bɛ fɛ ka mɔgɔw ni lafiya. A dabɔkunba ye o de ye. Parce que musique fɛnɛ ye fɛn dɔ ye musique n'i ye musique kɛ n'i y'a kɛ ka di mɔgɔw ma il faut que a ka fɛn dɔ de ɲa mɔgɔw ye quoi. Voilà. Donc ka musique da musique min a bɛ k'i ladɔn o a tɛ k'i ladɔn o a kɔni ka i hakili sigi quoi. Genre n ka denmisɛnnin hakilinaniw ko dɔw la n bɛ se ka n ka conseil di n bɛ se cogo minnu na. Donc o de la n b'a o fɔ que mes sons apaisent le cœur parce que a ka di n ye ka mɔgɔw dusu suma ni n ka son ye. Mɔgɔ minnu découragélen don mɔgɔ minnu fari fagalen don ka dusu don o kɔnɔ ka baara kɛ ka taga tu vois parce que
ne ye gɛlɛya caman vécu yani ne ka se yan. Ma kɛ star interplanétaire mais voilà le peu de notoriété que j'ai eu là. Il m'a faamuya donc n ye gɛlɛya minnu y'a kɔnɔ n y'a kɛ cogo min na n muɲuna n ye baara kɛ n bɛ ka continuer ka baara kɛ en fait ne yɛrɛ bɛ to ka min kɛ n ka ko kɛtaw la n b'o de partager ni mɔgɔw ye quoi voilà. Voilà, Derkeb e yɛrɛ tɛgɛ bɛ son minnu sɛbɛn i ka son ninnu bɔra e yɛrɛ ka son la son jumɛn yɛrɛ de ka di i yɛrɛ n'a bɛɛ ye. Tiens, bon, il va y avoir une question, il me posait mais ça me pousse à me demander trop. Du coup, n'état donné c'est soit un son bekadinye ou bien honnêtement son John Killing au téné là un son là parce que déjà RN son borabandron. Je pense beaucoup plus son monument. Il faut que vous look à ja. Voilà, donc son courant est bobali be jane kateme korolen parce que dans ma tête il faut que je fasse mieux que les œuvres précédentes. Voilà, Derkeb ba chama ke kuma la. Ouais, donc voilà. Émission, le nom de l'émission c'est Plateau des Stars. Dans l'ambe prévu de faire yire ano. On si ça on a fait Derkeb ka voix filina ka morceau kelengele ya. Ok, il faut battre. Si je on a la sens. Ikana sankawa sowariti ala biabiku me imagine lo. Ikana sankaja matarati ala to be like imiri shini la biabilekun atenekun shinyabeke mbenya imakodola biabenekun atilekun shinyabeke ibenyane madonola. Ah, vraiment bravo Derkeb. Merci. La voix elle est impeccable, vraiment. Thank you. Donc on va toujours continuer avec les questions. Derkeb mobile kura ko kuma kerare. Mobile kura photo be fam defe. Ouais. Oh Derkeb te doni fa mobile ko inga. Bon. Fara ko mobile ko ngoma no ko de. Bon, à Koni, il va donc artistique la bébé comment bébé d'offre, mais bon, tu vois. Yeah. Ni mobile sera, mais à la fois ayo no c'est tout ce que je peux dire. À la rane no ya fene moye, munu me faire mobile sera et qui a tout boulot. Amina. Voilà. Donc à la rado mine. Mais Derkeb va fara ko mobile war ga chade. Ne ga nyinga liodi, ne kelen dronte mo ko chama me ga kuma. Derkeb ga kuma nga famille sera ko la. N'état donné bien mi fo là. Ok, les gens disent à Waragacha, mais non on y a ça. C'est tout. Derkeb yere de aka mobili sa. Ay Derkeb bi ere ya nema. Ay ne madi. Mais Derkeb mo be ibaro mo be kumari en fait. Ouais, mo be bien on va en profiter ambe imay ambe nyefoli ke ka famille di mo ma ka famille ke. Ouais, ne ya ça. Parce que Malion voilà. C'est tout. Ne ya ça. Ah, sinon Derkeb ba non, ni mo wéré ko ya dîner mais en fait m'a fort quoi. Depuis à présenter ton mo là quoi. Voilà. Voilà, Derkeb ya ka war boire ko ka ka mo lisa. Ah, ni mo ko kuma kera ça. Voilà, Derkeb donc amba fala ki kisi nege toroma. Ami. Voilà. Donc si ça no Derkeb question be ganale. Actuellement na sur Derkeb furlene donc. Wala na sori furlente ou bien alni ko yere fene be no nga be wala nga ta. Ko be no. Et Derkeb tanto on na ko. Non mais ni nera ko côté e banga dawla. Ah ouais. Aywa alay li bako aw munutu mbega insister Derkeb ka ko la. Derkeb ko munu voilà ko be furlente mamne lente mais ko we quoi. Donc ko be no. Vers la famille li soro la kuma la. Derkeb donc si ça non on yere be ba do musique ko ka konona ka dun quoi. Toujours ni ma mère rappeur ni bega nyogon ni fait. Il va mener nous bega nyogon clasher fait. Walma jeli kun artiste ya ka cha quoi. Ça on devait faire Derkeb ka conseil des conseils qu'on a la bébé famille li soro chon. Ouais, bon. Il va donc comme Benny Haklina de do. Mena kuma ni Haklina. D'accord. Voilà. Moi déjà quel nous ni un artiste ignorant et en fait atene kuna na soro o be se ka fenya ne quoi. D'accord. Ni ben ma ko no ga moye
kɛlɛ tɛ n'a nɔgɔya i ye hali ni kɛlɛ y'a nɔgɔya i ye ko mɛta tɛ D'accord. i ma donc a bɛ ne kunna dɔrɔn juste il faut que Mali artistes ka bɛn genre concurrence ni fɛnw bɛ yen parce que chacun veut être premier mais o tɛ rivalité ye quoi k'a kɛ kɛlɛkɛɲɔgɔnmaw an mana ɲɔgɔn ye an tɛ bɛn genre an ka kɛ kelen ye dɔrɔn an ka baara kɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn soutenir ka essayer ka bɔ ni Mali musique ye halisa kɔ kan i n'a fɔ artistes wɛrɛw bɛ ka kɛ cogo min u ka jamana kɔnɔ aujourd'hui il y a des artistes minnu bɛ bɔ Nigeria ka na ka stade fa prix da gɛlɛnw na cachet gɛlɛnw b'u bolo pourtant an ka mɔgɔw t'u ka kan mɛn yɛrɛ quoi donc pourquoi pas an fɛnɛ ta essayer ka bɛn ka kɛ kelen parce que l'union fait la force donc an ka bɛn ka kɛ kelen que nous aussi nous ayons la même possibilité voilà de pouvoir tu vois nous exporter ka se ka taa kow kɛ jamana kɔ kan fierté de don malien ma quoi voilà faamuyali sɔrɔla kuma la Derkeb maintenant i yɛrɛ y'a ye le Mali ko kɛra Mali kɔnɔ yan nɔ a ma dogo mɔgɔ si la gouvernement kuraw sigira Derkeb yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye jamana in yɛrɛ gestion ko kan sisan an bɛ wagati min na i ko bi bon Maliko kɔni na an bɛ duwawu de kɛ koyi voilà parce que t'a dɔn quoi dire honnêtement mais Derkeb fanga kura in e yɛrɛ bolo a tagabolo ka ɲi bon honnêtement je sais pas donc et tɛn'i da don voilà Maliko kɔni an bɛ duwawu de kɛ ne fɛnɛ ka manière la musicalement n bɛ se ka kuma minnu kɛ maliyɛnw fɛ donc n b'a kɛ genre n bɛ œuvrer n ka art kɔnɔna na n ka faso ɲɛtaga la mais politique ni a fɛn ninnu ça je laisse ça à ceux qui font ça quoi. D'accord. Voilà sisan nɔ Derkeb mun yɛrɛ ka di ye ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye. Non o ye n ka sanu nɛgɛni de n ba. N ba fɛ trop. D'accord faamuyali sɔrɔla o la. Voilà Derkeb comme question bɛna se a kuncɛmayɔrɔ la. Voilà un dernier mot pour les fans la famille tout. Ok dɔgɔtɔrɔw ayiwa dɛ maliyɛnw reality bɛ san de a y'a faamu wa ok donc a ye na aw ka artiste soutenir reality bɛ san de a ye na aw ka CDw san a bɛna bila plateforme de vente minnu kan aw k'a san donc ça va être une manière pour vous de contribuer à l'évolution de votre artiste et j'espère surtout que an bɛna nin défi relever dɔgɔtɔrɔw donc reality le 20 novembre juste avant ça a ye na an bɛ concert 100% live la Babemba kɔnɔna na Cinémagique. Donc, merci à toutes les personnes qui me soutiennent depuis le début jusqu'à maintenant. Fin bera doka Québécois là, ku beniche ko ala kantonyo kata terikunda fo ata ses familles jusqu'à Mali Kunafoni ici TV. Donc together we can. Merci beaucoup. Voilà Derkeb. Voilà, ametoga mai team kokuma domaine toujours gang DR ou bien gang Chessiri. Ça no Derkeb esika mune fanyo koka. Ouais, bon, team DR abe wele ko team DR de. Team DR donc des fois ima trapu kono to la ambe a wele Chessiri gang quoi. O be alsa o kora de ko Chessiri lendengo. Chessiri gang. Ah wa sa Derkeb team yere muye. Et ka team mo fene siglen do juma ne fene kama. Bon, team déjà team quand on dit team c'est une équipe. Équipe ima famia. A ben interview depuis bité. C'est des gens qui ont œuvré à mon évolution, qui amènent toujours des idées. À la base, je peux dire un label est un label, mais pas label précisément. Voilà, c'est eux qui gèrent ma carrière aussi. Et c'est ma famille aussi en même temps. Voilà. Mais Derkeb comme il y a beaucoup de depuis enfance là, on a une homophobie. Mais ni moi me faire Derkeb pour un team intégré. Ce n'est pas possible. Non, bon, team intégré li, au loup tes problèmes au groupe ou B, team der oui, mais genre en fait, je voulais dire comment on appelle ça l'équipe restreinte en fait. Mounou B par exemple, déjà Kep Kadiye, il va à groupe ou quand en fait, alnier Kep Fanny Dron,
tu vois i bɛ timder la o bɛɛ ye bɛɛ n'i ka contribution cogo de don quoi. D'accord. I m'a faamuya. Voilà. Donc au sugu ninnu de don quoi. Et puis a bɛ dépend o fɛn ninnu tɛ décider c'est des choses u bɛ kɛ u yɛrɛ ma avec le temps aussi i ma voilà. Et derrière an y'a jateminɛ kɔsannin na i ni Guinéen ka rappeur dɔ aw ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ munna i ni Guinéen rappeurs ka baara ka ca. Je sais pas. Bon, à la Corée do, mais surtout déjà il faut être clair. Il va y avoir Guinée on essaie donc il y a la trop. Bon, maintenant au fond. Maintenant au fond. Voilà. Parce que n'est pas malien, mais Guinée on a donc le cadre ou donc il a trop, alou ka kan j'aime bien. Donc il m'a oriaké. Voilà. Et puis Mali Guinée c'est presque quel est une do quoi. Il m'a bon, et puis sababu fene be ko là souvent en fait ni ala sababu min no il faut savoir profiter des opportunités et de ces portes là qui s'ouvrent ni à occasion be iga do akono. D'accord. Ni azay nyondon un barake VP Boy et surtout dernièrement ni mo mi ra nyongo trop o Soul Banks de. Voilà, aller rebe nga album na ko. Ala li bagaw aw minnu tun bɛ k'an filɛ derkɛ tun b'an bolo kɔrɔ yan nɔ an n'a ye baro kɛ baro min kɔnɔna la n'a hakili la aw ni ne bɛɛ i k'a ta sɔrɔ a la o la an b'a fɔ aw ye fɛnɛ aw ka bɔ le 20 novembre i b'a fɔ kɔnɔkulu an ka taga derkɛ ka album ko ye a kuma tɛ kɛ dɛ k'a san yɛrɛ de o yɔrɔ fɔ dɛ donc an b'a fɔ aw ye fɛnɛ aw ka album san donc o de tun b'an bolo kɔrɔ k'a fɔ aw ye o la an b'a fɔ aw ye aw k'an bɛ diɲɛ wagati bɛɛ